N'o ye Sira ni Burapɛlɛ ni an ka wulikajɔ ye. Kosɛbɛ kɛ. N'an donna kunnafoniw kɛnɛ kan. Tiɲɛ. I b'a fɔ attaquant min bɛ yen n'a bɛ jouer Werder de Brême, n'a tɔgɔ Timo Werner. Werner. N'a si bɛ san 27 la. Kosɛbɛ. Waati na a bɛna a kɔ don Werder la. A b'a signer Tottenham. O ka ɲi. U bɛna ta prêt la avec option d'achat. Jusqu'à 17 millions d'euros. O ka ɲi. U bɛn'o don a la. Sabu sisan nin ko banna. Mun ye nin don a la, n'o ye Mohamed Ali Cho. 19 ans. Kosɛbɛ kɛ. Donc a y'a signé Nice la. Real Sociedad ka joueur de kun don. Mais Nice y'a san 10 millions d'euros. Kosɛbɛ. Plus 2 millions de bonus. O ka ɲi. Mun ye Mohamed Ali Cho, 19 ans. Tabarikala. Mun ye Lorient. Lorient. Waati na a dirigeant u bɛ ɲɛji la. France tɔn bɛ, n'o ye Lorient ye. Cɛ. U bɛ deuxième position na championnat la France. Deuxième. 17e. 17e. Cɛw, u ni jiginni ma ja u la dɛ. Mun fana kɛra kunnafoni goman ye. U ka zɔnzɔnna fila Sénégal filɛ kɔnɔ minnu la nin. Kosɛbɛ. Mun ye Sénégal zɔnzɔnna fila bɛ yen, olu forfaitera pour la CAN. Kosɛbɛ kɛ. U ka gardien ye Seny Dieng. Tiɲɛ. N'u ka attaquant Boulaye Dia. Kosɛbɛ. U filɛ ka na Lorient ka gardien. N'u ka attaquant ka minɛ u la. Sénégal tɛ yan. A bɛɛ Sénégalais. Burama minɛ u la dɛ, u y'u ka jamanadenw de wele. Ah, mais fɛn c'est Lorient fana position man ɲi dɛ, n'u ye gardien ni. A bɔra kelen tɛ yɛrɛ bolo yan de. N'u ye gardien ni attaquant minɛ, a ma nɔgɔn dɛ. Kelen tɛ yɛrɛ bolo yan de. U ka avant-centre bɛɛ bolo, Sirene Dugure tɔgɔ in ko a bɛ Lorient de la. Ah, i y'a ye. Sirene Dugure. Ale fana Lorient joueur de ye o. Laban bɛna équipe ni jigin dɛ. Baba Dieng. N'o ye wɔlɔfɔ ka attaquant minnu n'a bɛ jouer Lorient. N'u ka gardien de but Alfred Gomis. A ɲɛna o. Bɔra baara bɛɛ ni kuma a bɛrɛ n'i da kɔnɔ han. K'u ka attaquant bɛɛ yɛrɛ bolo. I fana i b'o renoncer yan. Ah, sinon nin kuma in han, u ka attaquant dɔ b'an bolo ani avant-centre kɔni. Ayiwa. An bɛ to kunnafoni na Allemagne. Allemagne. An kɔni tɛ kunnafoni duman ye. Wari donna kura min bɛ yen, n'u b'a fɔ o ma Franz Beckenbauer. Beckenbauer. Beckenbauer a kɔni a ye diɲɛ to an ye. Tok. K'a si to san 78. Dɔ kɛra. 78 ans. Kosɛbɛ. Ɔ, u ye mun fɔ ko infarctus oculaire. Oculaire kɔni oreille kɔni b'o la. I b'a sɔrɔ tulokɔnɔ bana dɔ ye. Ɔ, n'i y'a lajɛ fɛnɛ i b'a. An ka to dɔgɔtɔrɔ ka ɲɛfɔ an ye. Infarctus oculaire. Ayiwa. Ɔ, ko o kɛra sababu ye k'a ɲɛ kelen. O minɛ a la. A ɲɛ droite o minɛ a la. Yee. Ɔ, ko a yɛrɛ opéré kun fɛnɛ na siɲɛ 2. Ɔ, a cayara sa dɛ. Mun ye Franz Beckenbauer. Donc ala a bana ninnu u ma se ka a ma se ka bana ninnu kun. Tabarikala. A ye diɲɛ to an ye. A fana kɛra ntolantanna ye dɛ. Ɔ, a ye ntolantanna ye, a ye ballon d'or sɔrɔ san 1972. Kosɛbɛ. Ani san 1976. O tɛ bi ye. Deux fois ballon d'or. Tiɲɛ. Donc a ye wulila équipe nationale la siɲɛ 500 ani siɲɛ 67, 167 match a y'o de kɛ équipe nationale la. A kɔnɔ bɔra ye dɔ kɛ. A ye but 72 don, 72 buts. Pɔ pɔ. Franz Beckenbauer. Ayiwa. Ɔ, n'i y'a lajɛ, a kɛra cinq fois champion d'Allemagne. Donc ani Bayern Munich de y'a titre caman sɔrɔ. Kosɛbɛ. Quatre fois a ye coupe d'Allemagne sɔrɔ. O kɛra. Trois fois u b'a fɔ min ma ko coupe des champions, an b'a fɔ min ma Ligue des champions sisan. Ɔ, a y'o ta trois fois. Ayiwa. 74. 75 ani 1976. Kosɛbɛ. A ye coupe des coupes, n'an b'a fɔ o ma Europa Liga. Tiɲɛ. A y'o ta 1967. Awɔ. États-Unis a taara a ye trophée 3 sɔrɔ. O kɛra. États-Unis tɔn fɛ, n'o ye Cosmos de New York. A ye trophée 3 sɔrɔ yen. Tabarikala. A ye Euro 1972 a y'o ta k'a di Allemagne ma. Tiɲɛ. Ani coupe du monde 1974. Kosɛbɛ. Donc ale de ye ni Brésil ka jɔnjɔn min banna o dɔrɔn, n'an y'a kuma fɔ Mario Zagallo. Zagallo. Ani Didier Deschamps, n'o ye Kosɛbɛ. France ka entraîneur ye. Awɔ. Ale n'o olu u saba. Olu de kɛra ntolantanna ye minnu ye coupe du monde sɔrɔ ka tila k'a sɔrɔ en tant que joueur et entraîneur. Han. Ɔ, Franz Beckenbauer. O ɲɛna. Ɔ, Beckenbauer a kɔni ye diɲɛ to an ye. O kɛra. A fɔ. Donc an mana bɔ yen sisan, an bɛ taa Espagne. Espagne. Mun ye coupe du roi. Tiɲɛ. A huitième de finale, a tirage kɛra. Ayiwa. A tirage la, choc yera a la dɛ. Mun ye Salamanca. Kosɛbɛ. N'o ye troisième division ye. Tiɲɛ. O ni FC Barcelone. Tenerife, n'o ye deuxième division ye. Tiɲɛ. O ye Real Maroc, o bisimila. Getafe, FC Séville. Kosɛbɛ. Osasuna, Real Sociedad. Tiɲɛ. Valence, Celta Vigo. Ayiwa. Athletic Bilbao, Alaves. Ɔ, mun ye choc ye sa? O kɛra le derby de Madrid, Atlético Madrid, Real Madrid. Han. Le derby de Madrid, Atlético Madrid, Real Madrid. Ala danga nin kɛ. Awɔ, mun ye Girona ale ni Rayo Vallecano, olu bɛ ɲɔgɔn Kosɛbɛ. sɔrɔ. Ayiwa. An bɔra Nigeria. Nigeria. U ka buteur min n'a bɛ jouer Bayer Leverkusen na. Kosɛbɛ. N'a tɔgɔ Victor Boniface. Tiɲɛ. N'a si bɛ san 23 la. Awɔ. Ɔ, a blessé la pour 6 semaines. Il est forfait pour la CAN. Victor Boniface, Bayer Leverkusen buteur de don. Caman ɲɛ dɛ. Ɔ, 6 semaines o de dira a ma. Donc Coupe d'Afrique, ale ka Coupe d'Afrique banna. Pewu. Mun ye Guinée Nigeria, Guinée fana u ye Nigeria ci kunun match amical la 2-0. O kɛra. Ɔ, bi sa. Bi. 13 ko fana banna. terrain bɛ ni Camerounais don, n'a bɛ jouer Besiktas. N'a tɔgɔ Jean Onana. N'a si bɛ san 24 na. Kosɛbɛ kɛ. A ye kɔ don Besiktas, a y'a signé Olympique de Marseille. O ɲɛna. U y'a ta prêt avec option d'achat. Tabarikala. Ɔ, n'a ɲɛna, u b'a san. O ka ɲi. Ɔ, mun ye Gazzetta dello Sport. O fana ka bi sɔgɔmada na bɔ la ko A ko di? O dɔrɔn min n'a tɔgɔ Radu Dragusin. N'a si bɛ san 21 na, n'a bɛ jouer Genoa. Ɔ, k'a ye kɔ don Genoa la. O ɲɛna. Radu Dragusin. A y'a signé Tottenham. Ko Tottenham y'a san 25 millions d'euros, Tottenham y'o don a la. Ni ko ni Tottenham mana joueur san 25 millions d'euros, ni ko i b'o san o fɛ. Aa. A mɛ burajɔ don dɛ. Kabako dan don dɛ. Sanni feere tɛ. Donc bi taa b'a bila yan. Yanni an k'a bila yen, championnat national Ligue 1. Ligue 1 champion. 14, stade 26 mars, Bura, choc belebeleba bɛ yen, Real de Bamako, Stade Malien de Bamako. Dimanche. Dimanche 15h45, stade 26 mars. Mais ko match ko match ko match ale stade dɔ bɛ yen mercredi, stade Buguba, o m'o programme sɔrɔ. Effectivement, effectivement. Est ce que kunu m'a fɔ yɛrɛ kunu? A ko bɛ de tununa bi, sinon match o Black Star bɛ US Buguba bisimila. Balontan bɛ kɛ ASP train na, Joliba train na, Torokɔrɔbu kɔfɛ, ASCO ni 11 créateur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Real train na don kelen kama. AFE ale ni Binga bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade train na Sotuba yan. AS Police, USFAS, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bugunikaw.